foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin ye an sigilen an ka gafe kunnafoni waati olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an y'a fɔ nin ye laada ye ayiwa ni an ye tilelafanaw dun ka selifana seliw kɛ waati min na an bɛ sɔrɔ ka don min y'an ka gafe kunnafoni ye k'a ta kelen kelen k'a kɔnɔ kuma ka se k'a fɔ maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ɲɛna min bɛ kɛ bilasirali ye ayiwa maliden cɛman ni musoman a bɛɛ lajɛlen kunnafoni ayiwa maaw kɔni bɛ se ka bɔ kumasiri yɛrɛ kɔni na cogoya min na o de bɛ an sigi yan nɔ diɲɛ don o don k'a daminɛ tɛnɛn ka taa bila fo juma na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Fan Separa honorable k'a fo ka waleɲumandɔn fo ka taa se a furumuso ni o bɛ tali kɛ sarangosi saran cɛw ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ko saran ayiwa saran nin ye musoba ye ayiwa ji yɛrɛ kɔni tɛ muso min ɲigin tile yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tɛ a ja an b'a fo ka waleɲumandɔn i b'a fɔ Mali a musoba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen o dɔ ye Jariyetu Dite Manda Watara madame Kuruma ka fɛnɛ fo nin waati in na ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo baarakɛɲɔgɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fo nin fɛnɛ kɔni musow la miliyanba dɔ fɛnɛ ye Jariyetu ye k'i fɛnɛ fo k'i waleɲumandɔn o tɛmɛnen kɔfɛ musoba minnu fɛnɛ n'olu b'u sɔgɔna an ka waati ninnu kɔnɔna la o dɔ ye impôt commune 1 kɔnɔna la o musow fo ka taa se a ɲɛmaayaso a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛ an ka ja ninnu ta waati ni waati an b'u fɛnɛ fo k'u waleɲumandɔn n'an ye foli kɛ impôt la ani bɛɛ lajɛlen bɛ maa min ka mara kɔnɔ commune 1 kɔnɔna la o de ye maire la maire la farabiriki ni a bɛ tali kɛ Umaru Togo an bɛ y'a fo ka waleɲumandɔn ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen dɔ ye Tunkara ye fo ka taa se monsieur Bama an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ayiwa foli kɔni a ka ca ayiwa n'an ko k'an bɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo i b'a ye bi gafe kunnafoni an yɛrɛ b'o bila k'a tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da foli ma nka bakurubaya la an bɛ an da se bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ayiwa yanni alama sɔnkɛr'o ma o tɛ an bɛ a lajɛ ka boli ka taa sugu la tulu min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɛ kɔrɔbɔ wa a tɛ ci o de ye super GT ka sifilɛ k'a lajɛ k'a kɔrɔ ayiwa ka n'o fɔ maa si den kelen na k'a lajɛ min ye nkalon ye ka sɔrɔ ka o bɔ anw yɛrɛ kɔni da yan nɔ an bɛ boli ka taa super GT ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ Universel Media ale ka butigi belebele olu kɔnɔna la ka na. Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batterieman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali siga foyi t'a la tan ka segin bana tɛ jɔni foyi to i b'a fɔ kunun ayiwa kumakɔrɔ don an bɛ sigi a kan tuguni min bɛ tali kɛ dosokɔrɔ ale tɛ a sigicogo bila k'a b'a buranna la ayiwa nin kɔni Mali minisiri énergie ta a kɛra sonsoro taara sonsoro yɛrɛ kɔni nana kuma dɔ la bamananw ka kuma tɛ ko ni basugunɛkɛla la i nata fɛn wɛrɛ ta fɛn min hali n'o y'a sɔrɔ an kɔni t'a fɛ k'a tɔgɔ yɛrɛ kɔni fɔ an da la nka ala ka ɲuman bɔ ɲuman na ka foli kɛ bɛɛ la tuguni ka don ni gafe fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye indépendant ye indépendant ni ale bɛ kanabila ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fangaɲinitɔ min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ ni o bɛ tali kɛ adima na ayiwa adima a ɲɛmaayaso olu yɛrɛ kɔni ye u kan bɔ
kan in bɔra ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga e ko min ye ayiwa kɛlɛ nin t'a daminɛlen ko kura tuguni wa politikimaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama a maa ɲɛma fo ka taa se sabanan maa ɲɛma sabanan yɛrɛ kɔni ma n'o ye Asarid Ag Mbarikewan ye ale kɔni ye a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga fɛ a ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a bolo fila k'o da a kɔ min ye yafa belebeleba ye k'a ɲini n'o o ye Adama a tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ ka tila ka yafa k'a ɲini min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Alifa Umaru Kɔnate la bari ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ale kɔni ye jalaki busan ta ka dɔgɔtɔrɔ min bɛ tali kɛ Alifa Umaru Kɔnate ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o sɛgɛrɛ nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra a digin bɛ n'o ye Adama tɔndenw yɛrɛ kɔni na bari u y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni bɛ taabolo min yɛrɛ kɔni kan ayiwa i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Adama yɛrɛ kɔni na fo ka taa se Alifa Umaru Kɔnate ma ninnu ye cɛsiri baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ jamana ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga tile sen kuncɛma ko a b'a fɛ ka o bɛɛ lajɛlen k'a lagosi ka tila ka o baara ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni lanɔgɔ ayiwa ko wale min yɛrɛ kɔni filɛ a fɛ nin bɛ jate i n'a komi funankɛninw kamalenninw olu yɛrɛ kɔni ka min ye wale de kɔni ye nin ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ale bɛ jɔyɔrɔ min na ani a bɛ si min yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ nin man ka kɛ ale yɛrɛ kɔni taabolo ye Adama u y'a jira k'a fɔ a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u yɛrɛ kɔni ma sini dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga a ye mun fɔ ko kabini waati jan i b'a ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ni a yɛrɛ kɔni taara réseaux sociaux kan n'o ye diɲɛ donna sirakɔrɔw ye ayiwa lagosilikan a b'o ta ka maa caman sɛgɛrɛ o dɔ ye Alifa Umaru Kɔnate ye o kama olu yɛrɛ kɔni bɔra n'o o ye Adama ye ka hakilijigin yɛrɛ kɔni kɛ hali a ma mɛn min bɛ tali kɛ seli foli min ni M5 RP o yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye kuma yɛrɛ kɔni ta a ye kuma ta tɔndenw olu yɛrɛ kɔni ɲɛna n'o ye M5 tɔndenw yɛrɛ kɔni ye ka yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛna i jɔ kuma dɔw ka kuma minnu ni olu yɛrɛ kɔni ma kɛ dilanni ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma a ko i b'a ye k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛra jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la minnu ka hakili la ko olu yɛrɛ kɔni ye jamana in mara k'u ma jamana in mara dɛ bari ka d'a kan o maa kelenw de ka waati la kalan o kɔni o donna baaya la fo ka taa se min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ayiwa olu yɛrɛ kɔni o kɛra bolokɔfɛfɛn yɛrɛ ye kuma foyi tɛna sɔrɔ olu yɛrɛ matigilamaw da min b'a to olu bɛna se k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko ninnu kɔni tɛmɛlen an ka jamana kɔnɔ olu ye baara kɛ baara min ni maa bɛ se k'i ɲɛ jɔ a la ka tila k'i tigɛ yɛrɛ kɔni d'a kan a ko o n'a b'a fɛ n ka ta tɔgɔma yɛrɛ k'o kɛ a kan bɛ maa min ma dɛ n fɛnɛ ɲɛ bɛ o maa kelen yɛrɛ kɔni na o wale min n'o kɛra Adama yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye dɔgɔlima kuma ani tigɛromatali kuma de ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga fɛ ka ɲɛsin Alifa Umaru Kɔnate ale ni Adama yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan san 10 jamana mara a b'u bolo olu ye baaraba minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko nin kɔrɔ b'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen o de bɛ ka lagosi diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna a ko n'i ye jamana in yɛrɛ kɔni ta an bɛ waati gɛlɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔ nin kumakan ninnu tɛna bɛn ni kɛlɛya yɛrɛ kɔni kofɔ malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye kuma bɛɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga a bɛ nin wale nasuguya ninnu yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na n'i ye farafinna ta fo ka diɲɛ jamana tɔw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna a ma Adama ale ye mara kɛ a kɛko ɲuman yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga a ko nin wale min n'a filɛ ka kɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga fɛ Adama tɔndenw yɛrɛ o ko ten ko ani kun ye dɔwɛrɛ ye ka se ka malidenw ko olu laɲinɛ ayiwa min bɛ tali kɛ baara minnu ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ an bɛ waati min na ko ka sina ka min ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni o bɛ se ka don malidenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o de ye ka se ka Alifa Umaru Kɔnate ale ye baara ɲuman minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lagosi ayiwa bi an bɛ waati min na Adama olu ye baaraba min kɛ ka tɛmɛ ka bɛn ni bi yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ min fɛnɛ bɛ olu yɛrɛ kɔni na jamana in mara yɛrɛ kɔni na ayiwa o kama u b'a ɲini n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa a ka se k'a yɛrɛ minɛ kumakan minnu ni olu bɛ ka bɔ a da a k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ jɔyɔrɔ min na ani si min b'a la ayiwa nin tɛ ale ka kuma fɔtɛ nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni man ka sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni da nka o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ Adama na a ye politikima kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen wele jɔyɔrɔ bɛ maa o maa la an ka jamana mara yɛrɛ kɔni na k'a bɛɛ lajɛlen wele kumakan dɔw bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka i yɛrɛ minɛ o ma i kɛra politikima ye o i kɛra tɔn wɛrɛ yɛrɛ kɔni maa ye o a ko jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimu Goyita a k'a ɲɛ yɛlɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ka se k'a ka kɛtaw k'olu yɛrɛ kɔni lajɛ a ko bi an bɛ waati min na ayiwa olu yɛrɛ kɔni ye baaraba minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'u tɛna to yen maa si den kelen ka o baaraw kɔni na gosi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la yaasa ka se ka bɔ kuma yɛrɛ kɔni na a ye a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kɔgɔla Mayiga ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a lajɛ ayiwa min ye yafa ye
ye a ka se ka bɔ k'o ɲini k'o deli adama fɛ ale a ma ɲɛma ni maa ɲɛmakɔrɔ a kɛtɔ b'a la ni o ye alifa umaru kɔnare yɛrɛ kɔni ye fasiri sɛbɛnna dawuda sangare fɛ an ye min bɔ indépendant ale kɔnɔna la halisa an bɛ to indépendant ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni ayiwa adama tɔndenw y'a yira k'a fɔ ko Choguel Kɔgɔla Mayiga ale yɛrɛ kɔni ye olu ka ɲɛmaakɔrɔ ka se ka o yɛrɛ kɔni lagosi i b'a ye k'a fɔ an bɛna an da don min ye wɔlɔfɔ olu ka finitigilaka minnu bɛ an fɛ yan ni o bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba o ka finitigilakaw hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ laseli yɛrɛ kɔnɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ta la olu ye a yira k'a fɔ wale min yɛrɛ kɔni kɛra Senegali olu ka kɛlɛ finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan ayiwa ko olu yɛrɛ kɔni y'u ka nimisa ni u ka dusumakasi k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira min na ni wa Senegali finitigilaka min ni ale yɛrɛ kɔni ye u ka ɲɛmaa dɔ ye ni olu kɔni dagalen bɛ Sebari a kɔni bɛ jalaki ta ka bin Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni kan o kuma min n'o yɛrɛ kɔni kɛra diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan a ko nin kumakan ninnu bɛna kɛ gɛlɛyaba de ye Mali ale yɛrɛ kɔni ni ayiwa diɲɛ keleya tɔnba ni ɲɔgɔn cɛ o kama olu b'a yira k'a fɔ senyanfan fo ka taa se boloyanfan ma u ɲɛ tɛ a kumakan in fan si den kelen na n'i ye ja in ta k'a lajɛ a kɔni a ye forofalali caman yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛ donna sirakɔrɔw fɛ n'o ye réseaux sociaux ye kabini juillet kalo tile 4 yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ Senegali finitigilaka min ni ale yɛrɛ kɔni ye u ka ɲɛmaa ye Sebari a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ keleya tɔnba ka kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ olu kelen bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a sababu kɛ malidenw yɛrɛ kɔni ye a ko n'i ye a jateminɛ olu kɔni nana Mali yɛrɛ kɔni na olu bɛ i n'a fɔ min lasigidenw de wa min ye Senegali ta yɛrɛ kɔni ye nka u bɛ jate fɛnɛ i n'a fɔ diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu ka cidenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa o min ni o yɛrɛ kɔni ni olu y'o jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ ko malidenw olu ma se ni olu ye yan nɔ sababu o de kɔni nana ni olu yɛrɛ kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko a y'a yira k'a fɔ kumakan yɛrɛ kɔnɔna la a ka cɛdenw ye a ko ni Mali finitigilakaw y'u ɲɛ jɔ o la aw fɛnɛ kana aw kunbiri k'u lajɛ a ka a ɲɛ waga a bɛ se ka u yɛrɛ kɔni fɛnɛ lajɛ cogoya min na kumakan a kɔni bɔnna Senegali olu ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa yɛrɛ kɔni da a b'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw ɲɛmaaw a kɛtɔ b'a la ayiwa olu kɔni ye a laɲini min b'a to diɲɛ keleya tɔnba bɛ se ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka kalo 3 k'o di o ma nka diɲɛ keleya tɔnba yɛrɛ kɔni ye delili kɛ o de taara kɛ fo kalo 6 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye a ye hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko n'i taara Côte d'Ivoire olu ta kɛra ka bɛn ni fɔ kalo 18 ye ale yɛrɛ kɔni fɛla la Mali kun kan ka kalo 18 yɛrɛ kɔni di min b'a to diɲɛ keleya tɔnba ka finitigilaka minnu bɛ yan olu b'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ cogoya min na ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ min bɛ tali kɛ Senegali olu ka ni finitigilaka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na ko Senegali finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan k'u kana sɔn fiyewu Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka taama u yɛrɛ kan walima malidenw yɛrɛ kɔni ka taama u yɛrɛ kɔni kan a ko Mali anw balimaw don n'an jugu u juguya kelen kɔni tɛ anw kɔnɔ nka u kɛnɛ fɛnɛ kana an ka baaraw ka se ka olu yɛrɛ kɔni gɛlɛya anw yɛrɛ kɔni ma a ye hakililajigin kɛ douanzan olu tun bɛ patrouille min yɛrɛ kɔni kɛ n'o ye ka se ka yaala lakana sira yɛrɛ kɔni fɛ ko olu yɛrɛ kɔni balil'o la a ko bi an bɛ waati min na ko ni Senegalikadenw k'an k'a dɔn k'a fɔ olu ka finitigilakaw ayiwa ko hali ni ŋanaw tɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye cɛ ye ayiwa ko u tɛna to yen fiyewu Mali finitigilakaw fo ka taa se maliyɛnw yɛrɛ kɔni ma olu k'u sago yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'a kɛ olu yɛrɛ kɔni na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ u ko olu tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolokɔrɔmaa ye ayiwa wale o wale ka di e ye ka se ka o kɛ olu yɛrɛ kɔni na a ko tiɲɛ don Mali ye jamana min ni a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni o bɛ a bolo o hukumu kelen de kɔnɔna la Mali ye a ɲini min b'a to diɲɛ keleya tɔnba o k'a ka koso n'a ka kasaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ bonya ani karama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni na a ko min bɛ tali kɛ Senegali finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni ni olu bɛ Ogo Sago ko n'i y'a da ale yɛrɛ kɔni ma u b'u ka marifa n'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kuru ka na Sebare ayiwa ka Mali u n'u juguw fo ka taa se Banbacu yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni to ɲɔgɔn na a ko bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmaaw ko k'olu ka taa nka maliden minnu ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu ka laɲini de ye olu yɛrɛ kɔni ka se ka to olu kɛrɛfɛ min b'a to u bɛ kisi walejugu ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma walima Banbacu olu ka bingali yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ kumakan ninnu fɛn fɛn bɔra Senegali finitigilaka ɲɛmaa in yɛrɛ kɔni da ayiwa diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ yan olu y'a kɔn fo ka se a kɔnni yɛrɛ kɔni daminɛ ka tila k'a yira k'a fɔ ayiwa senyanfan fo ka taa se boloyanfan ma olu ɲin kelen a tɛ kuma in na fasiri sɛbɛnna Masire Diop fɛ an ye min bɔ soir de indépendant
ale kɔnɔna la n'an bɔra indépendant la teliya la an bɛ don indicateur de renouveau kɔnɔna la indicateur de renouveau ale bɛ taa n'an ye fo Gawo Y Dunbiya nin ye ale ka fasiri ye a b'a yira k'a fɔ kunun n'o tun ye arabadonya yɛrɛ kɔni ye Gawo ayiwa i b'a ye ji yɛrɛ feereta o ma sɔrɔ kuma tɛ dumuni yɛrɛ kɔni feereta ma i b'a ye u ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko coordination des chauffeurs ale ni mécaniciens olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cours min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye wele da Tɔnbukutu cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen de kɔni ma ka bɛn ni kunun araba yɛrɛ kɔni ye n'o ye juillet kalo tile 5 ye ayiwa k'a ɲini ko maa si den kelen kana ji feere kana butigi dayɛlɛ ayiwa banki fo ka taa se a ɲɔgɔnna si wɛrɛw ma ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka to i ka so k'a sababu kɛ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka chauffeur dɔw kɔni minɛra u ka se ka olu yɛrɛ kɔni n'u ka parantiw ni olu yɛrɛ kɔni ma bila u ye kunun mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ baara yɛrɛ kɔni a ma kɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni min ni a yɛrɛ kɔni sɔrɔla o b'a yira k'a fɔ boulangeries butigiw alimentation fo ka taa se bankiw ani baarakɛyɔrɔ wɛrɛ ma ayiwa coordination nationale des chauffeurs et mécaniciens olu y'a ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko bɛɛ ka butigi datugu k'i ka feerekɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni datugu ka taa so bari ka d'a kan olu baarakɛɲɔgɔn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Idrissa Dedeu ale ni Dedeu Arbi n'u ka parantiw olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛra Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa nin ye a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni bɔ min n'a kɛra ko camion dɔ de kɔni yera kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yafunge mara yɛrɛ kɔni na moto 400 olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla camion yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni sama-samali min kɔni bɛ Tɔnbukutukaw ani ni Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka maa caman yɛrɛ kɔni jɔrɔ bari ka d'a kan i b'a ye da la dumuni o yɛrɛ kɔni gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ an bɛ waati min yɛrɛ kɔni hakilina jiginna Mali fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ olu yɛrɛ kɔni ma l'opération Maliko minnu ni olu bɛ Ɲafunge secteur 3 mɔgɔw olu ka ɲinini yɛrɛ kɔni senfɛ avril kalo tile 30 san 2023 olu kɔni taara bɔ min ye camion 2 mobili moto 400 o de kɔni b'a kɔnɔ ayiwa u ye o kɔni moto mobili yɛrɛ kɔni minɛ ka tila ka min n'a kɛra ani Ɲafunge yɛrɛ kɔni cɛ u bɛ t'i jɔ fo kilo 25 kɔni na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu yɛrɛ kɔni mara la nka u ma da o dɔrɔn ma min bɛ tali kɛ maa 9 fɛnɛ u y'olu minɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni di gendarmerie yɛrɛ kɔni ma bi an bɛ waati min na chauffeurw olu a bɛ tali kɛ chauffeurw fo ka taa se commerçants yɛrɛ kɔni ma olu ye a ɲini k'a fɔ chauffeur ninnu u bɛ se ka bila cogoya min na o wale min ni o yɛrɛ kɔni o ma kɛ bari olu bolo u sen t'a la u bolo t'a la ayiwa banbaci ko ninnu u kɔni u tɛ a ɲɛdɔn ayiwa ko n'o yɛrɛ kɔni ma kɛ olu fɛnɛ kɔni bɛna baara yɛrɛ kɔni bila ayiwa i b'a ye k'a fɔ bɛn ma kɛ kumakan ninnu na waati min na o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye baara ninnu yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen bilala Tɔnbukutu kɔnɔna la ka sababu kɛ min ye chauffeur kɛ a n'a ka parantikɛw olu yɛrɛ kɔni ka minɛli yɛrɛ kɔni ye halisa an bɛ waati min na ayiwa min ye kuma ɲɔgɔnya ye o dɛsɛ bɛ ka don Mali ɲɛmaaw ani min bɛ tali kɛ minnu bɛ k'u ka dusumakasi ka se ka yira olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka Yakuba Dunbiya walima Y Dunbiya kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni a ko tɔ wolola mun na an bɛna o kɛ gafe wɛrɛ ye ka se k'o da malidenw yɛrɛ kɔni tulo kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama Jalo k'i fo ayiwa an bɛ mun bɛ tali kɛ Salifu Fitini a tɔgɔ tɛ Adama an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ wasalamu